kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye avril kalo tile 23 sanba 2019 dungbaru waati sera radio Benkan ale kumaso kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikura Kuluju Nagakɔrɔla na. Kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila Maraka faama fɛ. Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la. Kunnafoni bakurubaw filɛ. Ɲɔgɔnna jɛrɛ tako fɔlɔ n'u kama conférence régionale n'o ye tɔrɔmɔɲɔbɔ ye ka ɲɛsin waati yɛlɛma o cogoya kan Sahara kungo o kɔnɔna na o bɛ dabɔ sini dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan. Funangani ma 30 Banyangu ni sanakalanso denw dun olu de farala ɲɔgɔn na bɔlɔlɔ o foroba barokɛyɔrɔ dɔ sanfɛ n'u kama Twitter ka hakilina kɛ kelen ye ka kulu dɔ sigi sen kan n'u kama Humanity u bɛ se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma cogo min na minnu y'u sigiyɔrɔ bila jamana camancɛ bolo fɛ de kana faaba kɔnɔ yan n'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ. Tako fɔlɔ dɔgɔkun n'u ko ma ko dɔgɔkun min n'a ɲɛsin bɛ Mali o ka bolofɛn dilanenw ma n'u ko ma ko esmama a bɛna waleya anw fɛ yan nɔ avril kalo tile 22 de ka taa bila tile 28 nata la. Dɔnkibarola kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce Maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An y'o de fɔ sisan. Ɲɔgɔnna jɛrɛ a tako fɔlɔ o baarabolo olu bɛna dabɔ o k'a ma conférence régionale a bɛna boli tɔrɔmɔɲɔbɔ o cogoya ka waati yɛlɛma o lahalayaw ka Sahara kungo o kɔnɔna na a bɛna kɛ dunanjigiso dɔ la anw fɛ yan. Kumakan min n'u y'o don ba la o de ye faamu minnu kɛra ka tɛmɛ ani sira minnu kan ka dayɛlɛ yaasa tɔrɔmɔɲɔ bɛ se ka labila cogo min na Nagakɔrɔla na fɛn min ye ka dɔn ka fɔ mara cɛbɔ siraw olu kɔnɔna na yɛlɛma cogoya kan waati Sahara kungo o kɔnɔna na o tɔrɔmɔɲɔbɔ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ni ɲɔgɔnna jɛrɛ tako fɔlɔ in a ɲɛminɛ a bɛ agence nationale d'investissement des collectivités territoriales ANICT a bɛ o de bolo baaraɲɔgɔnya ani Neyer East Foundation NEF a b'o olu maaw de bolo n'olu bɛ consortium décentralisation des fonds climat DFC o kɔnɔna na. A ko labɛnbaa dɔ Ali Bokum a ko ANICT a bɛ wuli ka jɔ de la fɛn min ye ka dɔn ka fɔ tɔrɔmɔɲɔ min bɔ bɛ yaasa binkɛnɛ ka falen fan bɛɛ n'u ko ma ko fond vert climat olu de bɛ ka wuli ka jɔ kɛ baaraɲɔgɔnya u ni département n'o ye dɛmɛ sira ye gouvernement britannique o fɛ UKAID olu bɛ se ka nin baarabolo ninnu kɔrɔ don cogo min na n'u ka baarabolo min bɛ n'u ka ma programme Brasseid olu fana bɛ se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya k'o waleya nin sira fɛ cogo min na. Funangani ma 30 Banyangu ni kalanden jolenw don u ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ foroba barokɛyɔrɔ dɔ sanfɛ n'an ko ma Twitter yaasa u bɛ se ka u ka hakilinaw danberu cogo min na ka kulu sigi sen kan n'u ko ma Humanity laɲini ye min ye ka dɛmɛ ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma minnu y'u sigiyɔrɔ bila gɛlɛya sababu ye jamana camancɛ bolo fɛ de kana Bamakɔ yan u taamara ka taa ɲɛdama kɛ u ka maa dɛmɛnen ninnu na an y'u bilasira sibiridonya tɛmɛlen senu u dagayɔrɔ min bɛ yen nin nɔ a bɛ yen kofɔ. Nin ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen dabɔra funangani kalanden jolen ninnu ka kulu Twitter u ka tɔnden dɔ de ye tweet dɔ kɛ n'o ye hakilina fɔ dɔ ye ka jabɔ kɛ ka yira minnu bɔra jamana camancɛ bolo fɛ de kana falajɛ u bɛɛ gɛlɛya min kɔnɔna na u bɛ ka maaya min kɛ ɲamanton sanfɛ ye o y'o jabɔ min kɛ o kɛra sababu ye a ye a kalanden jolen tɔɲɔgɔn a ye u bɔ u dabolo la u ko an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kulu sigi sen kan u y'o kulu de tɔgɔ kɛ Humanity u bɛ se ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maa ninnu ma cogo min na minnu bɛ ɲamanton sanfɛ ni gɛlɛya u ye u bɔ u sigiyɔrɔ la jamana camancɛ bolo fɛ de kana n'u ye faaba kɔnɔ yan n'u ma gouvernement u ma u ka dɛmɛ sɔrɔ. Modibo Cheikh Dambele ale ye funangini ninnu ka kulu Humanité ale y'o maa dɔ ye a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An ka groupe tɔgɔ Humanity an ye ɲɔgɔn lasɔrɔ réseau social dɔ kan n'a bɛ fɔ o ma ko Twitter donc an terimuso dɔ ale de delila ka taa falajɛ a y'a kuma mɛn ko an balima dɔw bɔra centre yan fan fɛ ko olu bɛ garabali la ɲamanton na donc ale taara a ye photo ta a y'a bila Twitter kan an y'a ye mɔgɔ si ma da la ko Bamakɔ ko mɔgɔ bɛ se ka balo ɲamanton sanfɛ ko cogo di commune 6 yɛrɛ kɔnɔ falajɛ mɔgɔ bɛ kɛ ɲaman sanfɛ cogo di donc mɔgɔw ma da la mɔgɔ wɛrɛ wulila o nana o taara Kana donc o yɛrɛ o ye vidéo kɛ o y'a bila ko ça c'est bel et bien à Bamakɔ ko nin ye Bamakɔ yɛrɛ de k'an ma fili fiyewu donc o kɛlen k'o kɛ a y'a bila Twitter kan an bɛ fɛn dɔ wele ko ka retweeter donc n'i y'a retweeter mɔgɔ caman wɛrɛ b'a ye tugun
donc ale a retweeté an bɛɛ a retweeté donc ko ye ampleur sɔrɔ ten ni donc an ye groupe dɔ sigi whatsapp kan ko groupe yɛrɛ tɔgɔ kɛ humanité o de kɛra an tɔgɔ nacogo ye donc an kɛlen ka groupe sigi an ye bɔli dɔw kɛ télé la an ye mɔgɔw y'an lakodɔn dɔɔni donc an ye orange money numéro dɔ labila wala mɔgɔw bɛ wari ci an ma mɔgɔ t'an dɔn mɔgɔ t'a dɔn n'an ye sɛbɛkɔrɔya foyi mais u ye wari ci an ma mɔgɔw dara na dɔw bɛ wari ci 80,000 20,000 mɔgɔw ye wari ci yɛrɛ de donc an ye ɲumankɛla caman sɔrɔ minnu ye malo tɔnniw d'a ma minnu ye sukaro d'a ma minnu ye nɔnɔw d'a ma nɔnɔ bɔrɔw nɔnɔ carton sukaro tulu an ye fɛn caman sɔrɔ k'a sɔrɔ u t'an dɔn an t'u dɔn ni maa minnu filɛ n'u bolila ka bɔ jamana cɛmancɛ bolo fɛ ka na faaba kɔnɔ yan minnu bɛ senu u taa fɔ maa 500 Banyango la den ta ni maa 100 u b'a a la u bɛɛ kɛnɛfuga min sanfɛ hectare 10 Banyango hectare 5 furakɛlikɛyɔrɔ infirmerie o bɛ yen nɔ ji bɛ yen courant bɛ yen o dira u ma général fɛ n'u ko ma ko Ismaël Cissé ni dɔw ko a ma Ila Cissé ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an bɛ dɔɔni min na i ko bi a ye dɛmɛ in a y'an ŋaniya an taru lajɛ et je sais que maa ni kun taru lajɛ u kun bɛ yɔrɔ min fɔlɔ i b'u cɛ ka taa n'u ye kaso kɔnɔ donc ne ye min kɛ je sais que silamɛ o silamɛ n'o ye nin ye n'a se b'i ye i b'u cɛ ka na n'u ye o de y'an don a la n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ yɛrɛ yira tɛ fɛn wɛrɛ tɛ an nana sɔrɔ an balimaw bɛ ɲama cɛ ma jiko b'u la saniya ko b'u la fɛn bɛɛ b'u la donc o de la to an wulila an ko bon comme misigɛnna ka yɔrɔnin bi yan misigɛnna nana n'u ye ka n'u bila u ka yɔrɔ la parce que n'i ka surun u ka milieu yɛrɛ la hectare 10 de don 5 bɛ sanfɛla in na misiri ni fɛnw b'o kɔnɔ 5 bɛ dugumala in na o filɛ nin yɔrɔ min maa o maa n'i ye ninnu ye u ka kɛ ni dɛmɛ ye an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen a se b'olu ye ka ni ɲɔgɔnna kɛ nka olu ma se k'a kɛ nka n'a fɔra k'e ka kuma mɔgɔw ye sa i bɛ mun f'u ye ninnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ u kun bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi kɔni bi ka fisa maa minnu i bɛ ka minnu fɔ u caman kɛ koyi caman ye caman kɛ walayi ne bɛ barika da bɛɛ de wa n tɛ maa si jalaki k'a fɔ k'i ma fɛn kɛ je me suis dit que n'i m'a kɛ bi peut-être sini i b'a kɛ mɔgɔw bɛ na koyi mɔgɔw bɛ na fi sabilila mɔgɔ caman nana n tɛ se k'u tɔgɔ fɔ u ka ca mais n y'a daminɛ n'an musow de aw musow ye an musow ye fɛn min kɛ barikaba u ye fɛnba de kɛ nin ye taar'u ka armoires vide k'u ka finiw ta ka n'a di k'u cɛw ka finiw ta ka n'a di ka taa samaraw ta ka n'a di denmisɛnninw ma n'u ka finiw donc u ye caman kɛ n ka laɲini y'o dɔrɔn de ala k'an dɛmɛ yanni samiyɛ yɛrɛ ka don kosɛbɛ solution ka kɛ u ka se ka sigi u ka yɔrɔ la sécurité kɔnɔna la lakanis kɔnɔna la parce que hali bi kabi ogosagu tɛmɛna hali bi mɔgɔw bɛ ka faga dɛ mɔgɔw bɛ boli la hali su in na mɔgɔw bɛ na ni maa minnu filɛ n'u bɔra jamana cɛmancɛ bolo fɛ balawu y'a sababu ye ka na n'u dɛmɛ ɲɔgɔn bɛ ka ɲɛsin u ma senu u ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin nin dɛmɛ ninnu ma tɔgɔ amadu bugu mɔti dugu jumɛn saya la tɔgɔ saya jalube n ko mɔgɔ nana 30 mètres la a taara k'a lajɛ a y'a sɔrɔ sisi bɛ du mɔgɔ bɛ ne tɔgɔ amadu jallo kɔfɛ école den ni fana a y'a wari bɔ karata mun bɛ yan mun y'an kori a bɛɛ école den de y'a san i y'a faamu base 70 tɛ yan a nana yan fulakɛ a y'a base 60 y'a san an b'a fɔ sa maa y'a dɛmɛ ɲɔgɔnya siratigɛw la ni bɛɛ lajɛlen tun bɛ se ka a se dɔɔnin kɛ ninnu ye a dɔw la u ka lahalayaw a tun bɛ nɔgɔya tako fɔlɔ dɔgɔkun o tɔgɔ la n'u ko ma ko Made in Mali o tɛ Mali ka fɛn dilanenw ye wa sumama a bɛ o kofɔ o bɛna waleya avril kalo tile 22 de ka kuncɛ tile 28 anw fɛ yan nin nɔ a ko a dabɔra kunungo a kɛra place du cinquantenaire la a bilara maa ka bonya kɔnɔ n'o ye ministre kɔrɔ ye mun k'u ɲɛsin bɛ développement industriel promotion de l'investissement Moulaye Abubakar kumakan min n'u y'o don ba la nin tako fɔlɔ in dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen in kɛnɛ kan Mali ka bolofɛn dilanenw o de ye ko an k'an yɛrɛ fɛnw an k'olu don ba la o bɛ an ka sɔrɔbolo jidili o bɛ o ko fɔ fan wɛrɛ lahalayaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Egypte jamanadenw u ye kalafili kɛ kunungo a bɛ don laban kofɔ u ka hakilina fɔ ka ɲɛsin u ka jamana foroba sɛbɛn u ka bayɛlɛmali ma ni o bɛna kɛ sababu ye ka mɔnɔbɔli kɛ Abdel Fattah al-Sisi jamana ɲɛma ale ka fanga waati la ka taa fɔ san 2030 la wa a bɛ kɔjo kɛ ka ɲɛsin a ka fanga ma kosɛbɛ waati ɲɛkɔrɔ waati min ni jalakili yɛrɛ tigɛkɔni sin bɛ a la k'a ye adamadenya hakɛw k'a ye olu daraki maa 5 Banyango u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ du kelen kɔnɔ olu de fatura a kɛra so bin sen fɛ k'a sababu kɛ so in kun kɔrɔnbɛ kosɛbɛ Kasbach Alger a bɛ o ko fɔ o tɛ Algérie jamana ye wa u ko u ka sigida ma ko cité millénaire ni a bilan bɛ diɲɛma ka ɲɛdama o bonya kɔnɔna na n'o ye UNESCO ka minɛn ye n'u kama patrimoine mondial de l'humanité kunnafoni disiraw olu ye nin dangɛnɛmaya
nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijakulu maaw fɛ k'a lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na sini fana ye don dɔ an tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kura k'olu lase aw ma yanni o cɛ n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa bɔlɔlɔ kunnafoni disira sanfɛ malizoom.net yalima n'a kɛra u ye www.malizoom.net maraka faama ka journal Bambara ka laselibaw ka kunnafoni jatara tɔ a b'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ aw la dɛ k'a fɔ aw ye ko k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma. maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.